Ouais. An baara yan. Nin ɲare. An baaraba de kɛ. Ouais. An taara o moto ba bɛɛ bɛɛ cɛ ka bɔ. Ou bien Ouais, o de don. Ninnu ye bâtard de ye. Ninnu ye bâtard ye, u b'a bɛɛ tigɛ. Donc ça, c'est le moto djihadiste. Ouais. N'u ka arme ye. Nin ye ta de ye. A ka taa. Ko ni ka taa. Ne ko ne ko. Ouais, mɔgɔ ninnu a ye olu moto minɛ. E tɛ se bamanankan yɛrɛ la yɛrɛ Burudamɛ. Ouais. Moto nin bɛɛ bɛ se ka na. Hein? A tɔ ka ca ye Sakɔ. Moto ko kɛla cogo di? Ee cɛ, tellement que moto ka ca, moto tɔ baden de bɛ yen. Anw yɛrɛ tɛ se ka taa ni nin bɛɛ ye. Hein? Ee. A ko kɔni, a ko filɛ dɛ. Non, kabako. Dɔ bɛ bɔ. Ouais, moto kɔni sɔrɔla. Ouais, mais kɔni u ye tiɲɛni dɔɔni don an kun parce que moto an ka mobili dɔw an ka mobili dɔw jeni o tisi filɛ an b'a jɔ a tisi kan ɲɛ b'a tisi la an ka mobili dɔw jeni. Voilà. Et maintenant, mais c'est pas grave, an kɔni ye moto ɲini i yɛrɛ kɔni n'i ma moto kɔni na nin bɛɛ ye moto ye a jɔ a ka taa Kɔfɛ. Bɛɛ ye moto ye. A filɛ. Bɛɛ ye moto. A jɔ yan, a jɔ yan, a jɔ yan. Kɛkɛw ye jali fana quoi, donc est ce que e b'a dɔn Ko bi kɔfɛ kulon banna, bi kɔfɛ kulonkɛ banna, kulonkɛ banna bi. Armée Mali, Ala k'a diya an na dɔrɔn. Ala kana so jan fɔlɔ dɛ. Yarabi, Ala kana kɛ mɔgɔ sago, Ala k'an k'a yɛrɛ sago. Voilà, donc a jɔ a ka halisa yen la nin.